سورة التوبة آية كمانتا أنفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye arabasuye hijriya bakele ani kemenani ani bisaba ani kemenani ani binani ni saba minye shahru rabiu ushani hijra sankalo nani na bisuinye otani bisuinye otani shaginaye miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani kele sankalo tani kele na bisuinye o mugani nani na ambe dawda bugu masjid ar-raja wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا موعدة وعدها إياه إلى آخر الآية. ni aya kunu ka aya nimba de dafa alako amankan nabi nyuma ya daga nabi nyuma ye ma kana linnabi wallazina amanu daga nabi nyuma ye ani mogo munul liman yara an yastaghfiru lil mushrikina ukayya fadelike mushriku ye ولو كانوا أولي قربا هرني مشركو كرا وكبل مسرودي من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم أبانجلين كفي وتجويه وكبل مسرو كو جهيم دونك ودرو أتدعو كيا فدلكويه كنو أنكم أنا نينك أنكو أجيب سببو تيدم بينانك أبو طالب anyo la halafo kunu tumami asara ka kafira inka ciden konte wuli mbe ya fadeliye anko tumami sayasi karan nana ma ciden nana ma ko akalla ilaha illallah fo ako kuma fo abe huja sorono ye yawmal qiyamah do ka ala dilay abu jahl abdullah ibn umayya ولقوا ما ترغب عن ملة عبد المنطلب يا ليبا في كابو عبد المنطلب كدينا لوا أكاكم اللوا قوالي بي عبد المنطلب كدينا دكا أفاتوا الكافرين تيدين كنت ولين بي على يافدليه فوني على ينبالي على يني آية فنجيكي كتيدين بالي كو أكنا يافدلك أبو طالبي kasagi kafwa ifana ko tese ka mugo kanda min kadiye
ni Allah de be mogo kanda min kadinye innaka la tahdi man hababuta walakin Allah yahdi man yasha o be dondo la cide nyinin kara ko yala Abu Talib yey demeli min kewo aya nafawa ciden ko ho aya nafa ako Abu Talib ko yo mali qiyama do jahannaba so do be bafo dahdai jahannaba so min do asamara la made do na ya do shem fulala asamara la mai mba soro akali kaba kurfurala a jolembo samara nunun kono me akunkolo shembe ba kay ka wuli sanfe uka kala yay mbolo ako Abu Talib de ka janga kata kan no jahannaba dembe ye me ale fana nyana ale ta ka geleni be mo kafiru min kere kere na ye ko ci dembe ala dela ye qiyama ala ka janga kata fegeya Abu Talib dro o kere kere ni Abu Talib re ci dembe ala deli tanka ye dina demeli minke aka janga kata ka fegeya ka jahannaba kono akuni ale ka demeli sababu te ni dina demeli sababu tunte la kana fi dirkil asfali minan nar ko Abu Talib tumbe ke jahannaba dembe dugumade mais ale ka aye joli min ke dina e ka dina min demeli ke o sababu la ci dembe ala dele qiyama ko ala ka janga kata jahannaba janga kata fegeya abe bilad dahada donc anyo defo anko silamiya dina infule tawhidi infule mogo ya defa hari bagalamaw mogo ye tawhidi defa ala ye joyoro dokiye aye sarado dima nin tawhidi defale ni Abu Talib ka qisa inta aye ciden demelin minke allankolo mabwala ala ya deme ka janga kata sofere ya kani kafiru tobo nyogona ala yoke minye sunan tere fule silamiya sariya ko ni sunan tere ko nanya ye doro ciden ko ni ya goshi sinya kele asara baraji kame biye munna tuma mi tawhidi tigi Ibrahima bilala tasuma kono ciden ko jiya ka danfen be nana puru ubake ka tasuma yin faga kabo Ibrahima la sunan tere nana ba finyede oriyato silamiya sariya ko niye sunan tere ye dora faga amba Aishatu aka sunan tere faga tamade tumba bula kaso kono na be sunan tere faga nay parce que tawhidi jugude do tawhidi tigi jugude do ulu fule fen juguba hari na ye adda do ika minan kono silamiya sariya ko ika ko sinya wodon fula sinya folo ika ewa bogo kala mais ulu togo fora qur'ana kono muna atugora tawhidi tigu ko suratul kahfu atugule tawhidi tigu ko akera sababu ya atogo fora qur'ana kono ulu najashi fule tumami makan kawu uye ciden ka sebo toro kudegu ciden ko be masake do habasa mogote tonya ofe ayetai aye ciden ka sebo bisimali minke ube tawhidi minka ku defa amasa kafirala ala labana ka kaye asilamira tumami aka kibariya nana cida fatulu kibariya nana ciden ma ako sebo ma ako akabalima do sara aye buanka sallaka ciden ni sebo sallira ka salatul qaib donc mbaluma mogo nin dina min fule ni nin tawhid min fule ni ni jo yoro kala dro ala bi deme har kafir jora ni nin dina ala bi ni kafiru tobo nogono ñom misali ya chama fo lume chekoroba min tumbe kafiru de tundo fo katasa me aka jamana kona ko silamiya ko mogo ka silamiya e katoy abe silamu bonya uye kude tan sugu be kala desera la afatura kam masaya kono de ka abiyon binay asigile na be diskuru karuba tire
kishew bajje abiyon bina na ye abiyon bina ye ala ya bo abela Allah ba tumbe sira nyere ko jinna de do aye silamien de bonya ka karama donc hari kafiri lama ni mogo ye ni silamien ni tawhid ni sunna bonya ka karama ala be do yoro ni yoro do ikiye jia kono ya mais ni mogo ko be ke ni tawhid jugude ayaye sige kala ballaje atese tawhid na aleka ko be na ciya na ka ko ma ciya jia kono ya al ko be ciya lagara aha ambe ni na fasoro abi talib ka qisaina ala ko ma kana istighfaru ibrahim li abihi ako ibrahim kayya fadali make foye afaye illa amma widatu wadaha iyahu fallahi dode tundo ni ibrahim ya fallahi du nyogona naye wayallahi du jumaye tumami ibrahim ye fana kam mo waju ku kabbato fiun kabbolun ku lagosi wiye kabba ku kafulan ka foyayma fayin kwama araqibu anta an alihati ya ibrahim akwai ibrahim ibban nan ne kabbato fiun mo dewa ibban nu ma dewa laylam tantahi la arjumannaka wa ahzuruni maliya aw akwai ibrahima ni man nin dabila ne kabbato fen nunun juguyali ni saputeli ni ma dabila mbi farakero kabakuru ke kibo ki faga ube ki mabonela qala salamu alayka ibrahim tato ka mabbo fala ako kishibika ite tora su surunne fe nimbi toro nay sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya mbentigi ala ya fadeliye fanaha ne tigi ala be hinanna mba ya fadele e wallahi dum fulani ibrahima tumbe fa faranyonya wakati mi ayenni lahidu de taye ko abe duwa kaye abe ala ya fadela ye ko ala be hinna lela de mi abe ala ya fadeli faye falamma tabayyana lahu tumama nana bangi ibrahima ye annahu adu lillahi ko faye ala jugude mana sara ka kafiriyaka tabarra minhu ibrahima barira kabwama atumbe duwa min kaye ala ya fadeli min kaye ayabila ibrahima fa fatulen ko fe kafiriya kama ya fadeli kaye de sani fa ka fatu da yallahiru taye nde ntigi ala deli akaya fima metuma ma yado ala ka jugude do asara ala ka jugu yaka abarila kabwama ya fadeli ayabila inna ibrahima fule la awahu duwawu kela caman da ibrahima ka duwawu kaca halim ibrahima ye munyu bagade ibe ko caman da ke ibrahima la abe munyu iforo aka duwawu caman na ka munyu de sababu la aye duwawu ke faye sana ka fatu kafiriyaka parce duwawu do ale ka duwawu tun kaca kala la da de duwawu cayale duwawu kela de ro kaca ya o de ya to tumbe duwawu ke faye ani ibrahima ye munyu baga fana de abe munyu o de ya to ye duwawu in ke faye metuma me aya do fa sara kafiriyaka aye duwawu in bila parce ala ye nin tugunni namunna tuma me ala ye mu'minu bali ku kana ya fa delike u ka bali masuru ye u fatulen ko fe kafiriyaka ni mushrikiyaka doko a ko ibrahima fana tumbe ya fa delika faye ko ibrahima fana ko fama mbe ya fa delike iye bo ala ye ode yira wala ka fu ibrahima ka ya fa delike rade sana ka do ko fa sara kafira kade metuma mi ibrahima ya do ko fa sara kafiriya ka donc ibrahima ya fa delibila ni nana aya wure kono qad kanat lakum uswatu hasanatu fi ibrahima والذين معه إذ قالوا لقومهم إن براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده وكفى لكم إلا قول إبراهيم لأبيه لا أستغفرن لك كتا آية لبا تمامني يرولا ألاكم إبراهيم كراوما لدغلي كونيوما أني مغمون اللي منا كفر إبراهيم كا
tuma mun ku ka mogo munun kafiriyara awun bari lembe awuma awa juguya ni koniya ba anni ɲɔgɔn cɛ abada fo ka taa tubi awa ala ko an ka ibrahima na ka mogo ladege ni yɔrɔ la mais a ko ibrahima ka kuma dɔ bɛ ko an kana ibrahima ladege o la dɛ illa qawla ibrahima li abihi la astaghfiranna laka ibrahima ye kuma min fo fa ye ko fo mun ka ala yafa deli ye bo a ko a kana ibrahima ladege o la dɛ a kana ibrahima ladege o la yafa deli ko ne a kana o kɛ a ka balima suru ye a kana ibrahima ladege o la donc ala ko ibrahima ta tun kɛra lahidu dɔ de mais tuma min a y'a dɔn a fa ye ala jugu ye a barila ka bɔ a la donc i balimakɛ n'a bɛ fulankafoya la a bɛ kafiriya la duwawu k'a ye ala ka kanda de i bɛ duwawu de k'a ye ala b'a kanda cogo min ka sira yira la cogo min bon n'a fatura yafa deli ala ka yafa ma ala ka hinɛ la i kan'o fɔ a ye donc mɔgɔ si kana ibrahima ka kuma in minɛ ko i b'o ladege ko i bɛ yafa deli k'i ka barima suru ala ko an kana ladege o la a y'a fɔ yan fana a ko a ta kɛra lahidu de tuma min a y'a dɔn ala ka jugu de don a y'a dabila dɔw ko nin bariyali min filɛ nin ye ibrahima ka kibariya la ko a bɛ kɛ yawmal qiyama don ko a bɛ kɛ yawmal qiyama don de ko ibrahim ko ani a fa bɛ bɛn qiyama kɛnɛ kan o bɛna hadisa dɔ la ko ibrahima ni hadisa in bɛ bukari kɔnɔ ko ibrahima qiyama kɛnɛ kan ko ani a fa bɛ bɛn ko fa b'a fɔ ibrahima ye ayiwa diɲɛ kɔnɔ n y'i sɔsɔ i ye min fɔ ma sɔn ma ya n t'i sɔsɔ n'i ye fɛn o fɛn fɔ n bɛ sɔn n t'i sɔsɔ ko ibrahima b'a fɔ ayya rabbi alam ta'iduni allan tughzini yawma yub'asuna ko ibrahima b'a fɔ n tigi ala yala e ma lahiru tan ne ko i t'i lamaloya saka kunu dɔn e ma lahiru tan ne ko kununi dɔn i t'i lamaloya wa fa ayyu qiji akhija min abil abu bon a ko malo vraiment ko maloya ko vraiment b'a fɔ ala ye maloya juman b'a bɔ ne fa fɔla o ma bɔnnen don ala ka nɛɛma la maloya juman bɛ nin bɔ fa yuqalu unzuru ila ma waraka ko b'a fɔ ibrahima na i kɔfɛla lajɛ fa yajahuwa bi jiri multaqit ni ibrahima y'a kɔfɛla lajɛ dɔrɔn a b'a sɔrɔ a bɛ mun sɔrɔ ye suruku nɔgɔlen do a b'o de ye ayi kadi mushiqan dabu an u b'a fa yɛlɛma k'a kɛ suruku de suruku nɔgɔlen summa yushabu bi qawaimihi wa yulqa fi an-nar o kɔfɛ u b'a a samana sɛnw ye k'a fili tasuma kɔnɔ ibrahima suturali cogo kɛra cogo min ala bɛ ibrahima fa bɔ hadamadenya ni sawura la de o kana dɔn ko ibrahima fa ye nin ye a b'a yɛlɛma k'a kɛ suruku ye a ye ibrahima sutura n'o de a ye fa ka sawura in bɔ a la ka hadamaden sawura in bɔ a la k'a yɛlɛma k'a kɛ suruku ye malikaw b'a mina n'a senw ye k'a fili jahanaba kɔnɔ وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون بل موني أنت منني آية مننا كيدن كبنان كتا أني إبراهيم فاتا أبي حق أنسو حكيلي دولا jamana kono karamogo dobu yere bila parasi dola ko mogo yale ka kalande ko lagara te jani kabilu koro fana ha salli baliani few ko mogo yale ka kalande de ko yomale kamado ku te jani iye fulana farala ka togo bo fiye be salli baliya bo fiye ciden binanke ye ciden deme sugu bela asara kafira ka be jahannaba kono ibrahima fa sara kafiriya ka ala kateri de nunu fula be ala kateri ciden ala kateri de ibrahima ye ala kateri de ciden binanke minya deme sugumbela o sara kafiriya ka ciden mase ka kisi jahannaba ma abe jahannaba kono ibrahima ye ala kateri de
ibrahima yi fa yin wale kata silamiya ma maso asara ka kafira ka ibrahima ma kisika amma se ka kisi jannaba ma mogo woro be soro awnde bolowa ko ebo onnofe ini ka junubu minni mota dando ni alate ko lagara ko ite do jannaba ko ale yere kisira folowa ebe min yere nofe ale yere ba ka kisi do yere folowa jam ko ne e kisi qiyama donc nunu nye nyogon nege ni nyogon halaki de jamana kono hana madon ka kunu uka hakili so ala ko ma kana allah li dilla qawma ko alate mo sufili bada ijhadahum ala kelen ko fe kaw kanda hatta yubayyana lahum ma yattaquna fo ala ka fendo de bangawiye femmin beke sababu na besira alani nin koro yede abe ko min ala ko ma kunna mu'adjibina hatta nabu asa rasula ala ko alete mo silla jaba fo ka ciiden do de ci la folo ni ciiden ciri made o wakati ni maso ale ala bila jaba donc mo fana ni ala yi kanda kata silamiya imade ikanda len kofe alati ni ye junubu munun ke ibe ala soso munun alati minanu ye folore fo ala ka bangeli de kiye folo ka yirela ka modo bilila nimba yirela karasa ninye ala soso e karasa ninye ala kuta e karasa nintebe o bangelen kofe ye wakati mi iye ala soso ka junubu inke ala bimina mais ni junubu ke kasoro etunta do ko haramu de do etunta do ko junubu de do iya ke ina na do wakati mi ya bila alati la jabanoy ati janga kato okade mais ni ala ye fem bange fem min bange ni nya haramude ni nya mushrikare ni nya bidade doni ke bagaw soro la munyu bange ku jeya o kofe nya tugo yimu toy ala bila jabode la inna allaha bi kulli shay alim aw ala be fembe do to bun kasire ni aya tafsira ko yaqulu ta'ala mughbira an nafsihi al-karimati wa hukmi al-adli ako ala banki bariya kabo ayere masammin kabo anaka kiritirele innahu la yudillu qawma illa ba'da iblaghi risalati ilayhim ko alete mo sufili fo cide nyalla selen ko fe awma hatta yakunu qad qamat alayhim al-hujjatu woni cide nya sera awma de huja jora aw ka waqti mi ama ala soso imbila ala bawla jaba abe kuma ni ala ko ayawre kono wa amma samudun fa hadaynahum ala ko samud gan kaw ne ala yukanda ne samud gan kaw ni kanna kure munye nye bangele ke uye samud gan kaw nye bangele kuye donc ni aya tura ni namuna mu'minu do be sani uluka do ka fu ni bali masru sara mushrikiyaka ikana ala ya fadilai muminu do tumbe ala ya fadeli uka balima mushriku ye aya soro ni aya majigi uten kirido bo kirin jigelin kofe ala ko sani mugo munun kan nin kirido nu ye ya fadeli munun ko ka balima suru ye ni ala tumina noye donc a donen kofe de sa bangelen kofe ni mugo min nyake sa junube edela parce que huja jora eka إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير إن الله له ملك السماوات والأرض ألا سانكبولو فلان مراليه ألا دتاي دوما كلو مرو فلان مراليه ألا دتاي sankaba wolon fula ala de taro amarali be ala de bolo duguma kololon fula ala de taro amarali be ala de bolo yuhyi wa yumitu ala de be nyana malike ala de be fakalike fimo fenye nima fende ala de ninka la ka nyana maya kanati ninjia kuno fimo fenni nima fende do nema fende do ni nimbe bola ka faka ala de ba faka ala de be nyana malike ala de be fakalike وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أو بيش نيغوتي أو بولو ني ألاتي دمي بغتي أو بولو ني ألاتي حاجة تحريد من الله تعالى لعباده المؤمنين بنجرني تماما يني آيات توسيري أكون ني لا سولية
ni alay mu'minun lasu fi qitalil musrikina wa mulukil kufri alay mu'minun lasu ko minye u kam mushriku kele ani kafiru ka nyemaw wa annahum yashiquna bi nasrillahi maliki samawati wal ardi ko u kwadda alek alaka demelila ale ala de sankaba marabagay ale ala de dugukoro marabagay u kam mushriku kele u ka kafiru kuntigu kele u kadda ale ala bu deme wala yarhabu min adaihi aw alaka mu'minu umashra alaka jugunye fa innahu la waliya lahum min dunillahi parce que mu'minu bi si ñogon to bolo ni alate wala nasira lahum siwahu deme bagatu la ni alate ni ñella sulude ni alay mu'mini la sun ko ni alay enyamra ni minye aye sababu dagale min foy ko sababu ke doro ka ko to ala bolo deme bagay ala de لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم لقد تاب الله على النبي ألق والله نألي كتوب دومي كان نبي نمكا ni aya fana ajigina geleya minni sheba uyaye usabala koro wodi atola ko laqad taba Allah ala nabi ala yetubu ke akan nabi nyumay wal muhajirina ani muhajirina munum be ciden no fe ala yetubu ko ye u ka junubula muhajirina yode munum boram makka kata madina wal ansar ansari dina deme bagaw madina kan munum ye ciden ni muhajirina bismillah madina ka dina deme ala yetubu ko lu fanay الذين اتبعوه في شات الأسرة نم مهاجرين ونونو أنينو الأنصار نونو دي تغورات شيدين كو جليا وغتلا ياي ألا يركو جليا وغتي ني شيبو دي تغورات شيدين كو تمامي كو وسولين تندو كو جليا لين تندو تغورات شيدين كو بل منو ني ألا يريا فوكو تغورات شيدين كو جليا وغتلا bo nun nunu ma femmin ke ciden kola nunu ma femmin ke ciden kanula ni eko ebeno ke dina la sisa ko ciden kanu ete ngalo lawa ngalo ni dina ciana ete seka ciden kanu ka bonya kanu numbo nunu nye ciden kuma bonu yere kunde anu kan na folon anu ka dembaya ni godden abe ka ciden na ka dina kumba bonai katugu ciden ko geleya wakati la geleya min ñu soro umaru bena dofo ala ko fi satil usra geleya wakati la min badi makada yajiqu qulubu fariq minhum fi soni jama kulu do tumbe mu'minu la soni dusukun tumbe jenge ka bodina la tanke ko geleya soni jama kulu do be mu'minu la udusukun tumbe jenge ka dina bila ube kashi ka dina la summa taba alayhim o kofe o ma kontine kata uma ala nana tubu kuye hari munun dusukun tumbe jenga ala yutile ka tubu kuye innahu bihim raufur rahim alayhi na gelen tigide kata mu'minuma ala ni nema tigide kata mu'minuma ana abdullah ibn abbas bolo annahu qila li umara ibn qattab fi shan al usra ibn abbas ko umaruma ويوم رنينك جليا وقتي دمانو فقال عمر بن الخطاب كو خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى تبوك في قيد شديد كو امولي لك كتا تشيد نوفي ان تشيد مولي لك كتا تبوك ويا سورو ديميغلين دي بنا جليا بانكا كوسوبه فنزلنا منجلا an jigina jigi yoro dola kungo konona la fa asabana fihi atas mi nugo yan soroy hatta jananna anna riqabana sataqtu
fo anw yɛrɛ y'a miiri ko an kanw bɛna tigɛ mana an kanw bɛna tigɛ anw bɛ kungo kɔnɔna de la an bɛ taa kɛlɛyɔrɔ de la bon an bɛ kungo kɔnɔna min na fana an t'a dɔn yala an ka jugu bɛ an jugu tɛ an dɔw la kɛlɛ minɔgɔ bɔrɔ i bɛ wuli sen na ka taa yɔrɔ jan dɛ ko i bɛ taa ji ɲini e yɛrɛ bɛ siran mɔgɔ dɔw kana na bilin ka ya k'i kan tigɛ tant que e yɛrɛ bɛ janya ji ɲini la i bɛ siran de mɔgɔ kan'i kan tigɛ sanni ka sali wa hatta inna rajula a ko fo cɛw dɔ sɔrɔla anw na yani harba irahu a yɛrɛ de b'a a ka ɲaamɛ kan sɔgɔ fa ya ashiran farasahu fa yashrabuhu ɲaamɛ bamanankan farasa a sumalen a b'a ka ɲaamɛ kan sɔgɔ k'a ka sumali k'o bɔ a kɔnɔ ka bisi furu ni ji min bɔra la k'a min k'u ɲani minɛ n t'a dɔn furu farasi furu yɛrɛ bɔ bɛ kɛ min kɔnɔ furu in de don o dɔw la kelen bɛ ka ɲaamɛ i b'i ka ɲaamɛ kan de sɔgɔ k'a ka furu bisi pour ni ji min bɔra la i k'a min minɔgɔ bɔlɔ o ye jalama bagiya la kabirihi ni ewa furu yɔrɔ tɔ min tora i bolo i b'a da i disi kan pour sumani min b'a la i b'a da i disi kan فقال أبو بكر الصديق يا رسول الله قلت له لا أبو بكر الصديق قال كتير إن الله عز وجل قد أودك في الدعاء خيرا فادعوا لنا أقول إتجي على لاهر هير لا مدة تيد وكلا إتجي على ولانية إتجي على ولانية فقال تحب ذلك جيرم أبو بكر ما كود كدي أيوة قال نعم أبو بكر كود كدي فرفع يديه جيرم يبلو فرا كروتا فلم يرجعهما حتى سالت السماء أمو جيجين فو سانجي أدامنا سانجي نانا فحتلت ثم سكنتي سانجي نانا كسورو أكفي أتكرا فملأوا ما هم من منهم بولو جيمنا منهم بولو يا بفا ثم جهبنا ننظر فلم نجدها جاوجت الأسكر o kofe tuma mi an wulila nɔ la an taara pour an ka lajɛ sanji in taara yɔrɔ min an jigini hakɛ kɛlɛbolo tun bɛ yɔrɔnin min ɲa ja sanji ma tɛmɛ u sigilen tun bɛ jugilen tun bɛ yɔrɔ min nin na de sanji nana o yɔrɔ de la dɔrɔn pour u k'u ka mako dila la u bɔlen k'u bɛ taa ɛwà lajɛli kɛ sanji sera yɔrɔ min u y'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ɛwà kɛlɛbolo in hakɛ kan sanji ma tɛmɛ olu hakɛ kan donc mbalmo sebaw ye ningele yawde ye ciden no fi sallallahu alaihi wasallam tabuka kelena donc wode yato doni ke bagaw bafo al khair kullu al khair fi itiba'i man salafa wa sharru kullu sharrin fi ibtida'i man khalafa hera bebe mo munun temena batoli hera bebo de la mɔgɔ minnu tɛmɛra dɛ k'olu nɔ mina ka tugu ko hɛrɛ bɛɛ b'o de la bɔnɛ bɛɛ bɛ dɛ mɔgɔ minnu nana kɔfɛ u ye bidiya minnu don diinɛ kɔnɔ ka o bidiyaw kɛ u nɔfɛ bɔnɛ bɛɛ b'o de la bɔnɛ b'o de la n balimaw fɛn o fɛn ni nin diinɛ don ni hɛrɛ tun don nin diinɛ de la n'a bɛ mɔgɔ lase ala ma u bɛ ka sara d'i ma lahara lasabaquna ilayhi fɛn o fɛn ye hɛrɛ de balimaw ne baraji de bɛ sɔrɔ a la n'a y'a sɔrɔ diinɛ in do de don sɛbaw fɔlɔ de tun b'o kɛ anw ye sɛbaw fɔlɔ de tun b'o kɛ anw ye mais sɛbaw ma fɛn o fɛn kɛ bato ni diinɛ ɲini ni ciden kanu la ni e ko e b'o kɛ i bɛ nkalon na n'an ye mɔgɔ min ɲininka sisan yala e bɛ ciden kanu ka tɛmɛ e ni ciden jɔn bɛ sɛbaw kanu a tigi kan ka mun fɔ n'a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ mun fɔ a b'a fɔ sɛbaw bon ni a ye nin fɔ
ni e yere ko shebau de be ciden kanu kateme eka abin yininka yala shebau ye maulidi kewa uya kewa bo nu make ale yere ya do shebau be ciden kanu kateme leka umma maulidi ke ewa ale yere ma huja do yere ka safo bengalona wa ayi huja do yere ka ko ale bengalona na ku shebau ne be ciden kanu kateme shebau ka jinya be galon tigela do atigi kera jinya be galon tigela yi na ko ne be ciden kanu kateme shebau ka wodi ato ne be maulidi ke ciden kanu kama parce que ne be ciden fe kateme shebau ka an kana tigi kuma nyogonya yere jinya be galon tigela do donc baluma fengo fenye ciden kanu de ni hera bala ni bato de do ha shebau ma ke uma bato ke nae ni eyo ke bara fubi bolo ko wodi ato imamuna maliki afriki ni maliyon ba fo ko libe maliki majabilu te maliki do mo sugu min do yere imam ahli sunna wal jamaa ahli sunna wal jamaa kalle imami do de imamuna maliki ako man ahdasan fil islam bidiyatan yaraha hasanata faqad jamanna muhammad qad qana risala imamuna maliki ko ni mo ye ko kura do taka do ni dina la ko ebe alabato nay e yere nyana iko ko bidiya nyuman de ni nye ako har ni ma fo idala e ka ke wale ni kala halaya yira iko muhammad jamfantire ako ko cide nye jamfantide parce que ni nye hera de bato de do ama fo mo ye ama ke pour mo kay ama fo mo ye aye mo jamfare ako kala halayo de yira donc balmo an ka hakkili soro ciden ka seba munu fuleni ni ala yere yutanu utugura ciden ka geleya wakati la nin nunu ma fengu fenke dina la ma fengu fenke batoe balmo utese ka ke batoe ibi yere sege dro ani bi ka jian ni ka wori ni na me ika do ko ibe sade ni sara nin jama wuyu wayam min be kulo inofe ini foi teddo ka kabur ko ni ka kasangete wala yasiranya de desira kabira mo do sukun kono nin jama yin fana ikado ika jama min fulen ni fana abeyi ka kele ke nyogo de qiyama keneka hada maden kan ni ndode jama be i ko fe ngalonka abeyi kele nyogo de qiyama keneka al aqillau yawma iji ba'duhum li ba'du illa al muttaqin ala ko yawmal qiyamado terimaw be ye nyogo jugu de qiyama keneka foni mo munun ka teriya kera la jasranyaka jewoje amake alanya siranyaka jewoje amake ciden ka tasira nyumanka jewoje amake manhaji salafuka oje sugu lagara do ayre de be nyogo ndangay ala kan kisama وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا على كون على يتوبوا كمغصبة فرعي مغصبة مي ويقولوك كونيا أني منون تورا جهدو كفي منون تورا جهدو كفي ويني مغصبة ني كلا كباريا نولوك كباريا وفنا بونيغونا nin kullifu kureni ne kullifu in kurote de mo saba min tora kele ko fe ay wiye mo saba min ka ko bo ewa jahadu ko fe to ba to ka ko wala wiyu uluta ke kam makono neke koma bena kabu yere ka hadisa la chugo min bon ni mo saba kabu bin malik ka hadisa jannana madala yere ni bi dersu be sega hadisa imba anana kabu bin malik bolo يحدث حديثه حين تخلفني رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك
ni hadisa be musnad ahmad kono abe bukhari kono abe muslim kono وقال كعب بن مالك لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في قجات قجاها قط كعب كو علي مدلي كتو كله كوفي تشيدني كله كله كو علي مدلي كتو جهادو كوفي إلا في قجات تبوك فتبوك كله كو علي متاي تبوك كله متاي غير أني كنت تخلفتم في قجات بدر ko me badri ka kele ko ale mata ola ko mata badri ka kele infanala wala mu yu'attibu ahadan takhallafa anha me badri kele ni mugo munum mata mugo shima jalagi badri ka kele tabaliyala mugo tora badri kele ko fe mugo shima jalagi ola wa inna ma kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu ira quraish hatta jamallahu bainahum wa bain aduwwihim ala khairin mi'ad parce que badri kele cire mabo kele kama cire ni sebo bora de ko quraishi kam marasandi sitigu munum be bo sami ubena ku kata jounye kam marasandi simina ula parce que ulu de kera sababu ye kam mu'minu ku toro fu bora maka ku kan nafulu to maka donc nan fana ferela ku kan nafulu lankamina bo cire ni seba bora ko beta jo marasandi sinde nye kamina ma boru ni kele donc o de ya to hari ni mo min mata ima jalagi parce que mata kele kama utara marasandi sinde kama ala yire de ye unu ka jugu fara nyogon kay ka ke kele ka soro mallahi rusiru ni nyogon ci ala yire ya ke kele wala gadi sahiditu ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam laylatal aqabati hina tawassagna ala al-islam kabu ko ale sereyara ka fara ciden ka aka ba su minye madinan kaw tuma mi na hijula mo damadon uni cide nye lahidu siri makka kononana ko awumbe bo ambeta minna ni wakati iban soroye anni kallahidu siri ikana madina parce que tire sallallahu alaihi wasallam hiju wakati abeta yira arabu munum bena hijula ntibi ala yinci maka kaw kim yimbalin kana ala ka cide nya lashe dombin deme ka ala ka cide nya lashe cide beta yira kabila wala kan info wo madina kaw mo damadon tumamu ye cide soro makka ni chokola aya soro yahudiya munum fana sigilembe madina ulu fana tarihu law ka kitabu la nabni laban min becci ani abeta hijira ke kata dugu minna uya nyini jinya kono uya ta mante soro madina de la yahuda nunun tara sigi madina ko ni tiren cira na nanaye donc kulu be limana naye bo yahuda utumbi fana tumba ke ka fo madina kawye aw kunna binya parce que madina kaw tunye bori batulawde yahuda ba fuma ko ciden laban min ka kibariya ban ka kitabu inna abo wakati surnyano na borambe faraka ka bori batola be fagaya tuwe marinan kauna na makka uye ciden ka kibariya suroye uko yahudiya munun ba ke ka kuma min fanye be min fanya de fulene san uluka anko ala an fuloka uko ala kan limana nai o grupu limana ni ciden bo ko ciden ma donc ambeta minna ni wakati masina iban soroye ankallahidu shiri pour ikana madina ambi bismillah ki deme dina ina bo kabu kambu odema ako osui al akhaba imaye ibafo jaburatul akhaba otem minna al akhaba yoroda be minna ako osu uni cide ni lahidu min siri islamiyaka ko odo ale tumbe ko kera nyana oma uhibbu anna li biha masihadan badri ko aletun tafe o kafale alema badri keleina mana osuinde tanka yo osuin soro ko alebo fasamantia har atun kata badri keleina wa in kanat badru azkara fi an-nas minha wa ashhara harinna yaso badri dunkan unuka fasamantia de bangelendo unuka ka ko folendo mogo cela kateme agaba suka mogo kare ko ona tabe ale tun tafe
agaba suin ka fale alaye ka ke badri doye ka seriyala wa kana min qabari hina takhallaftu an rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qajwati tabuk kabu ko akera ale ka kibariyala tumami ale tora tabuka kele kofe ciden kofe akera ale ka kibariyala ado anni lam akun qattun aghwa wala aysara minni hina takhallaftu anhu fi tilka alhajat ko e watabuka kele minna tora ciden kofe ko ado kun e wa fanga min tumbe alela nogoya min tumbe aleye dommi atora tabuka kele yin kofe ko on nogoya no fanga nyogona tuntala kele sila wallahi ma jama'utum qablaha الراحلتين قد جمعتهما في تلك الحاجات ko ale madel yelnan kan fen fula ale yereta yernan kan fen fula kan yogon sura ale bolo ko madele ka ke ale bolo fonni tabuka kele ko tabuka kele yelnan kan fen fula de tumba ale ye bolo ye yogon sura bolo yereta wuro amma on yogon madele ka ke ale kelela وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قلما يريد قجوة يغجوها إلا وراء بغيرها كو أكدغو كيدم من بتا كلي كليلا أبتا يرمي أبت كلي ينفوني يرو ورده كاسورا بتا يرمي أتو جيا مغوية مثلا ني كيدم بتا كلي كي كوروندلا ني جوغو بي كوروندلا بتا أولود كلي ni aba ayira mugula ni aba afo mugoye aba fode ambeta keleke tile bife kele mbeta ke yiro mira to jeya mugoye parce que munna ni ewa jugu yodo jugu mbese katalla bendo ke kata joanye chogoya dola odi ato ni chide mbeta kelela ate udunye si yiro me ata jeya mugoye aba ke komi beta yiro do de la minte yiro inye mogo ba famu ambeta ni fainde la kasoro o fainte famore de lo kele akaddo ka keleke na maninke hatta kanat tilka alqadwatu fagajaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harri shadidi fonnin kele inkera tabuka kele shiden nin kele inke kala ya de la yasuru tilka kala kosobe wastaghbalan safaran baida nin kele na chidenya nyisi taman mintun kajja urumi kelen tumbe urumi de taman tun kajja kosobe wa mafajan wa kunu badudo kumodo kata wastaghbala aduwan kathira wa chidenya nyisi jugu munuma fana jugu nunun tun kajja kosobe jugu chaman de do utun kajja kosobe fajalla lil muslimina amrahum donc nin kelena chidenya silamo ka ko be de banguye ka fo kele tawbe ke togomi na beta yoro mi ata je ya bake ko mu beta yoro werede ay o make nin kelena de parce que ni nye yoro mi nye kuno jande do yoro mi ndo akaja tile ka kala fu aka je yu yere am beta yoro mi be ka do be la be mi ke ka ke ayen nin kele bangue silamo ye liyata habu uhbatan khajuhum pour ubese ko kala be min ken nin kele in kam ko ke fa akhbarahum bi wajhihi alladhi yuridu ubeta yuromi hu nyesi yuromi kata yuromi chide nyoke barana dogote ni nade tabuka de do ni yuroma sena de do akaja de abetende aya bede banguye wali muslimun ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam kashiru addo silamun kafara chide ka utun kacha la yajma'uhum kitabun hafidun ni ko ewa minye papier kele jama hakke min tara nin kele na kubu fara nyugon ka papier kele kono ate kwala yuridu diwana ye munye diwana ye de nikele bolo min beta kele la mo hakke min beta kele na abe papier dota ko mo hakke ko to sebe ala kabila men nin kele jama min tara o to te ku papier kele na ko iba ke diwana e kabila tanki utum kacha qala kaw faqalla ar-rajulu yuridu an yatakhayyaba illa janna anna jalika sayaqfa alayhi ako atunka dogo ni mo min ko jamain chayari sababula ni ko ibe dogo jama chela
yere ba miri mbe dogoye iba miri mbe seka dogoye mbe dogo cire na fana tenye jamala tanke jamatun kacha ni mugo mo kuibi yere dogo jama indela yere ba miri mbe sekin dogo mbe dogo cire na fana atenye ma lam yanzil fihi wahyu min Allah jalla jalla tanke na ya soro alama wahude jigi ciden kan ne be sekan dogo jamala tenye tanke jama kacha honi wahyu jigira ka kinka kibariya fwai وغجا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك لخاجاتي هنا تابت الشمار والجلال قتشيدني نينك لينك وقت جلا وقت من مدينة كيري دومونا إرو يسمى يسرو وقت تلفنا ككلا منافقه كبودو كنو وقت كجلده أياسرو إري دومورا إرو فنا بسمالين دو فتجهج إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم والمؤمنون معه kagu ko cidenya alabbe kata keleina mu'minu faralembaka fatafaqtum aqdun wala likay atajahaja mahum ko alayya alabbe ko abesoli puruka alabbe afana kata kafaruka fa arji walam aqdi min jihaji shay'a ko alessagira min yalla benye ko ma foyke tuguni ko ale yere dugu jela ale yere solila ko aba labbede ka fara cide ni jama ka puru kata nyon fe kele yorola ko me ale mashe ka foy ke tuguni ame am labbe shike fa aqulu li nafsi ko ale ko yerema ana khadiru ala jalika ija araditu fatajahaja ila rasulullah ma fatafaqta fa arji wala mughdi shay'a min jihaji shay'a ako ale ko nina ewa nin kun kan labbe ko ni ko in kata cide ni jaman no fembe sede falamu yazili jalika yatamada bi ko o fana madume ale bolo hatta astamarra bin nas al jiddu fummi nyetama sobe o dumirani mugawiye utara fa asbaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiyan wal muslimuna mahu ko dugu jera cide ni silamon usolila kabo madina wala mu aqdi min jihaji shay'a kum min ale koni yere kallabe ko ma foyke wa qultu ko ale sagira kafo atajahaju bada yawmi aw yawmayn summa alhaquhu bo ko ale ko o mbilabbe don kelen ko fe ube don fula ko fe mbilabbe kata pour nka kula faqadawtu ko ale solila bada ma fasalu tuma mi tideni kele polo e madina bila ko ale solila li atahajja li teji hajan farajaitu wala muaqdi min jihaji shay'a ko ale solila ko abe alabbe ko amashika foyke tugudi labbe la summa khadawtu farajaitu wala muaqdi shay'a ko dugu jera tuguni ako aba labbe tuguni amashika foynya nabo falamu yazili zalika yatamada bi ko o mawuli o be te ka dume ale katendoro na ko aba labbe abe bola na ko aba labbe kata abe bola hatta ashraw wa tafarrata al khaju fo uteliyara min kele bolo yin ko ne ulu ko ne taraka le dasa kele bolo yin ko ne taraka le da fa hamamutun an artahila falahahum ko ale hamina naye akawuli tusuru akatu nofe walinta anni falitu ako hari aletun ko kesa summa lam yughdar dhalika liku fa masagi ko fanake fatafaqtu ja kharajtu fi an-nas ba'da khuruj rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko aletun kera ciden bole ko fe madina ko aletun kera konna be alebe yala madina kononana ciden ni jamatta len ko fe aletun kera na bora na be madina kononada fatufutu fihim yuhujinani kunni ale bora be yala madina kwa tumbe ale dusukasi mun tumba dusukasi anna la ara illa rajulan maqmusa li fi nifaq ko ale tem mugo shiye madina konona la fo mugo mi ni mugo ya lagosi kallebuni munafiqiyai ibasuru mugo ba tigi foni munafiqiya de munafiqiya jogo bala aw rajula mimman ajarahu Allah azza wa jalla ubi chedo che min ala yo ujura kala na te sikata jadura
ko ale bolen madina nabe yala yala fo ima le dusu kaside ale te mogo shiye madina konona la fo mogo mi ni mogo ba lagosi ni munafiqiya au be ujura be mogo minna sino ka fo mu'mini nyuman de fule ni nyem madina konona la ko ale tunto ye ko tumbe ale dusu kasi ko sobe ayala to madina wala mu yajkuruni rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha tabuka boko ciden fana hakili majigale la ciden male kofo fo ciden sere tabuka fa qala huwa jalisu fil qawmi bi tabuk ciden ko ya soro ciden sigile mo cela tabuk akon ma fala kabu ibn malik ciden ko kabu ibn malik yemunke parce que ciden ma ye jamala ako kabu ibn malik yemunke fa qala rajul min bani salimata ceedo ko kabila do be madina ba fu bani salimata o kabila ceedo ko habasahu ya rasulullahi burdahu wa najru fi itfaihi ko cide ayo compile fula qura compile fula compile burda compile fula ukura ayo ulude do de ulude ya mina madina ayen nin compile fula min do compile qura fura do ba bolo ayo ulude soro ayo ulude do ulude ya mina madina na ba ke ka kire fula laje durata mato aba yire laje kata fa qala muajib bin jabal bisama qulta muajib bin jabal ko cema akoy kuma min fonni ne kuma jugu fonni ne de wallahi ya rasulullah ma alimuna alayhi illa khaira akwala ka cide an te foido kabu ka kibarela ni herat bo nin kere fasakata rasulullah sallallahu alaihi wasallam cide nya dade parce que ewa kabu ye minke abenna cide ma parce que ceyinye kabu korofore aye kabu korofore donc minye maaju ko ye kuma jugo fo ka korofoli mbo adda anti foyi dola ni herate nin kuma benna cide ma aya dade qala kabu bin malik ko falamma balagani anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad tawajjaha qafilan min tabuk hadarani hammi kabu ko tumami ashera alema awa ko cide nya nyeshi abake ka sage kabo tabuk kana ko hammi tumbale la ka hammi benana hammi be ya de sorosa watafutu atazakkaru likadiban ko ale kera de sa abake ka miri galon de la pour ni cide nana basika galon munun tige quoi bima ja akhruju min shaqtihi qada ale tumbake ka miri ka galon de nyini ku fara njonka sini ni cide nana kabo tabuka mbesika galon munun fo min bwese kimbo abolo wasta'inu ala zalika bi kulli jira'i min ahli ko abake ka deme nyini ninya akadembe ya ayire ya do akadembe ya mugo ye hakili mai abake ku benyini ka uka hakirina la ale kanka galo munutige falamma qila tumamu ko inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad jalla qadiman jaha anil batil aw tumamu ko wa sisa ciden kuna be kuma kasuma daran madina kade ana todo abe kuma sera madina kaba ani madina manja akwa le tunye galon fara jogon ko be tara kabo ale bolo warafutum anni lam anzu minhu bi shay abada ko ale yere ya do ko foi tese ka le kisi cidema ayo do fazimantu sidiqahu wa ko ola aya ka tinyon fara jogon ka fasbaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana idha khadima min safarin bada bil masjid fa salla rak'atayn thumma jalasa lin nas tumami dugu jera ciden nana madina ciden kallada dedo na bora tama yorola adonna dugu kono madina dugu kono abada mina misiri de la fulo abeta ka arakan fula salli abe sigiye pour mogo munu ni ko munu ewa ci munu baw bolo na abaw bolo ni cire nana mba nyinin kanina ni cire nana nin ko bi bolo abe sigi misiri kono doni kawma kono haji tugumi beni ka haju fo nyinin kalibe min bolo ibeni ka nyinin kalula falamma fala dhalika jahu almutakhallifuna tumame cide nyoke anala tara misira kan fura salli comme ante hadisa yorola iriyade hadisa yorola nyo o faranfancia faida munum benni hadisa la
ni fayda min be nina ni nya iranna ko ni bora tama de ni bora tama yoro la ina ni kadugula adamina misiri de la fure karatan fula salli ni misiri kasuru o ko fe biti kasokono ciden ka sunna tunyu ode ako tuma mi ciden yen ninke ko munun tora kelein ko fe kunana watafiqu ya'tajiruna ilayhim ukera sab akelen kele be ka ujura ira ciden na wa yahlifuna lahu ni mo mi nya ka i ujura fo abe kalaka wallahi ciden ni ujura de ne bali wa kanu bid'atan wa 80 rajula mo munun tora kelein ko fe mo bi segini ko de do bisegini ko ce bisegini ko de do فيقبل منهم الرسول صلى الله عليه وسلم علانيتهم ويستغفر لهم ويأكل شرائرهم إلى الله تعالى نمنا نكيكا وجروف يكاليلا bo iye min bange cidenye abo mina ne min bi kono ika gondo abo to ala bro eye min be mbanga ikene ma abo mina ye ika gondo to abo o sage katala ma ko to ala bolo mo bi segini ko imbe ya take ni chokola hata jitu ho fonne kabu nanama falamma sallamtu alayhi tabassama al-mughdabi akotuma mi ale nana aye ciden fo ko ciden nyem yele misenu ke alaye comme mo dimine ka yele chogo mo dimine be munye chogo minke ko aye munye kay comme mo dimine be yele misenu chogo minke summa khala li o ko fa ko ale ma tali ako kabu naya fajitu amsi hatta jalasur baina yaday ko ale ana abeta makana le tamana kana fo ale sigira cide ngoro fa khala li cide ko alema ma qallafaka alam takun ghari astarayta jahrak esa wati masi ha akajja wakati uteseka ba ɲininkali wakati tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que a ye ɲɛrɛma tafsiri an b'a bila ni ala sɔnna ye dɛrɛsi wɛrɛ an bɛ waatɔ dafa inshallah. Suratu Tauba